Maliens, aw ni tile, aw ni wula, aw ni su. N'aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, aw bɛ dubaw la, aw bɛ village la, aw ye sɛnɛkɛlaw, mɔnikɛlaw, bagamaraw, kɛnyɛrɛw, étudiants, fonctionnaires, soldats, Maliens ou Maliens, i bɛ Mali kɔnɔ, i bɛ diaspora la, Mali kɔ kan. N b'aw fo ka waliɲuman dɔn. N nana compte rendu dɔ kɛ M5 RFP militants ye. Maliens bɛɛ lajɛlen, i bɛ kɛnɛma, i bɛ Mali kɔnɔ. An ye réunion ba dɔ kɛ bi, comité stratégique la. N tun b'a fɛ k'o compte rendu dɔ kɛ an ka militants ni Maliens ye pour k'a faamu. Parce que bi, c'est important, an bɛ fɛn o fɛn kɛ, Maliens k'a faamu, an ka militants k'a faamu. N nana o compte rendu de kɛ. Comité stratégique ye réunion ba dɔ kɛ bi. A kuma fila kan. Kuma fɔlɔ-fɔlɔ, an ye compte rendu de kɛ. Délégation ba dɔ kun dilanna kunun, a taara Limam Dicko fɛ bi. Comité stratégique tɔgɔ la. K'a fɔ, k'a waliɲuman dɔn, k'a fɔ a ye, k'a ye kuma minnu fɔ le 23 juillet, CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna Bamako, ko il préfère mourir en martyr que de vivre en traître. Bamanankan u b'a fɔ ko saya ka fisa ni malo. An taara fɔ o la. K'a fɔ kuma in, a kumana Maliens bɛɛ tɔgɔ la. An yɛrɛ hakili a kumana Africains bɛɛ tɔgɔ la. O y'a nisɔndiya, o diyara Maliens bɛɛ ye. A filanan, kunu CEDEAO président u y'u ka réunion ba dɔ kɛ. O réunion kɔnɔna la kumaw dɔ fɔra, dɔ ye Dicko kɔrɔfɔ ko n'i y'a ye M5 in bɛ yen, ko Dicko de b'a bɛɛ manipuler parce que Dicko b'a fɛ ka fanga ta, ka sariya silamɛya fanga diyagoya sigi Maliens kunna. Politique ɲɛmɔgɔ minnu b'a fɛ u bɛnnen don ka jamana dafiri cogo dɔ la, ka fanga dafiri cogo dɔ la, ka sɔrɔ a tɛ sariya kɔnɔ. An ko Dicko ma, o kumajugu minnu fɔra a kan, an nana fɔ a ye qu'il a le soutien du comité stratégique ani M5 RFP militants bɛɛ ani Maliens bɛɛ. K'ale k'a dɔn k'ale tɛ kelen. A bɛ kɛlɛ min na bi, ni mɔgɔ min y'a fɔ k'i bɛ toucher Dicko kan, f'i ka tɛmɛ M5 RFP kan fɔlɔ. Ka Dicko kɛlɛ, o b'a sɔrɔ e sera M5 RFP la. O Dicko k'a dɔn ko an ni ale bi an hakilina k'u ye kelen kunu, bi an bɛnnen don ka tɛmɛ kunu kan. K'a fɔ a ye tuguni ko an hakilina ye min ye, ale de y'a ɲini an fɛ waati dɔ la. I bɛ ka démission an k'a bila, an ka solution wɛrɛ ɲini. An sɔnna Ala ma, an kun sɔnna a ma. I bɛ ka y'o solution ta a y'a bila kɛnɛ. A taara mun bolo da? A taara ni CEDEAO chef d'État ɲɛmɔgɔ ninnu, u taara u ka réunion kɛ, ka décision dama-damaw ta. O décision in, fɔlɔ-fɔlɔ ko députés ka démissionner, députés 31, ka cour constitutionnelle ka dilan tuguni, ka gouvernement d'union nationale kura sigi, ka commission d'enquête sigi, mɔgɔ minnu sara, ka tila ka commission de suivi dilan, et puis ka mɔgɔ minnu tɛ sɔn u ka décision ninnu ma, ka sanction ta olu kan. An y'u bɛɛ ta kelen-kelen k'u yira Dicko la ko o décision ninnu bɛɛ u bɛɛ bɛ Mali sariya sɔsɔ, u bɛ Mali constitution sɔsɔ. Olu dun y'a fɔ ko i bɛ se ka démissionner parce que o tɛ sariya kɔnɔ, k'a sɔrɔ sariya m'a fɔ ko président bɛ se ka démissionner. CEDEAO de mena a tɛ ka démission d'a ma yan en 2012, donc u tɛ se k'a fɔ. Mais u ko député ninnu ka démissionner, yamaruya t'u bolo, fura foyi t'u bolo, u tɛ se ka démission ninnu la démissionner. D'ailleurs an y'a mɛn opposition député ko k'u tɛ démissionner. Parti dɔ bɛ min de majoritaire u tɛ député k'u tɛ démissionner. Parti min bɛ fanga la yɛrɛ
aka député ko pour démissionner donc démission ou bena waliya cogodi parce que charia ma prévoit donc nous ya jagwa o constitution sosoli ka fo kube cour constitutionnel fana kube pouvoirs spéciaux ko article 50 o be constitution la o be fanga do di président ma ko président ko fanganta ka jamana bara o se ka keo parce que article 50 ni de munde fu ni jamana nyana pew ni fanga be ka dafri o la yamaria be président bolo article ni senfe aka fanganta de pouvoirs spéciaux ka jamana lasigi anona mais pourquoi ka ke faut que cour constitutionnel consulté ka premier ministre consulté ka assemblée consulté ka haut conseil de collectif consulté nous bete barala nous be kirafuyi à part gouvernement ko fait premier ministre ko fait aller des cour constitutionnel ci assemblée ou ko député nous boy président de l'assemblée boula haut conseil de collectif te baraki donc avec nos pouvoirs spéciaux sur tugudi donc ali kele ne bata donc u bora sharia ko ka fo ku ko gouvernement d'union national sigi gouvernement d'union national M5 RFP comité stratégique ya fo amena cabinet de délégation folo ko gouvernement d'union national na masigi sira do fait ka soro benkan kera mais ka faudron ko poste be di mo damadama amma nyini ante doit la fana nous ne sommes pas demandeurs nous ne sommes pas preneurs il faut tout bancal au fora avec kanu kelimbo donc nous ko gouvernement d'union nationale sigi ou ka problème encore ni en sentala ou ko kuba commission d'enquête sigi ko sur les décès moko minu jogira moko minu sara ani moko minu jogira ani mina minu tiena ko moko manasa moko masade u yu fagade moko sara ani u ya faga o tekele u ye force spéciale antiterroriste d'État kata moko faga dugu kono ka moko faga so kono ka moko faga misirula oni moko sara o tekele donc ante son o kuma nunuma ka kuma munumunu u ye moko fagade enquête kanga ke moko minu ya ke mi ye ordre di minu ya ke u kanga mene ka kiri mali kono be cour pénal international fait mais ka fuka commission d'enquête sigide moko minu sara ka enquête ke o tambo o temali ombo aflana kube comité de suivi do sigi mimba ake u ka décision no be ka walia yani jouer kalo bisaba nikile yani vendredi dumande atora tile saba o be ke chogodi nous bena ke chogodi anayi de la ka foko mogo minun tesson ou ka décision no numa ku bena sanction ta ulukam et encore aux sanctions au M5 RFP concerné parce que député minu kanga démissionner nous ko kuluti démissionner au M5 RFP ka problème donc ulu ba fa ka démissionner nous sanctionner yamariate mo shibolu ki sanctionner et comme yafu opposition député obi parti minu be majorité au député obi parti minu be fangala re député obi ko lutu démissionner ou bien sanctionner tout cour constitutionnel nyamo ko kuluti démissionner ou bien sanctionner tout donc en comment ou ka sanctionner ou tant concerné parce que ante démissionner ante place là ante mugoti ay ko ibe ka di ka démissionner sharia yo maria dama ou ko ka démissionner donc ou ka sanction tant concerné parce que ambe mina désobéissance civile flénie constitution de a prévoir donc ambe sharia ko kat la ko hakili gi fendo la Conseil de sécurité des Nations Unies yado au BCD ou l'Union africaine de Safi ou de là ka sanction d'ota mo do ka mimbe mali kono au député ou o mo damadama ou be assemblée la bi ibeka ka parti tokola Conseil de sécurité sanction bukade ibeka yuta ku ke candidat cour constitutionnelle yu lateme e o be assemblée la bi donc ni sanction kodo ou que sanction damini nous e folo ya nous kana fo ku député minu ko kuti démissionner cour constitutionnelle mina fo kati démissionner ou bien ka bagabagali ke M5 RFP ni mol
an ko defo ayo de expliquer diko kama kale a bɛɛ faamu ko n'ala bɛ min dilan hadamadenw tɛ se ka tiɲɛ fiyewu n'ala ye min tiɲɛ hadamadenw tɛ se ka dilan n'o tɛ ale ye ko bɛɛ kɛ i bɛ ka faamu a kana dafiri ka i bɛ ka so i bɛ ka yɛrɛ de y'a tiɲɛ n'i bɛ ka yɛrɛ y'a tiɲɛ o tuma ale b'a to ala ma ale bɛ min ɲini an fɛ à partir de ces décisions là Malion kɛra comme ciment ale ni M5 RFP ani ni Mali population bɛɛ an k'an jɔ an kana segin kɔfɛ tuguni donc o kumabaw fɔra u ye bɛɛ nisɔndiyara k'a bɛ dugawu k'a ye kuma filanan min fɔra bi communauté stratégique la an ye conférence de presse dɔ boloda bi mardi 28 juillet 2020 an y'o bama ka bila 29 juillet 2020 pour que an ka kibaruya kuma ɲuman minnu fɔra min y'a nisɔndiya an ni diko cɛ an k'o jɛnsɛn maliyɛnw k'a dɔn fɔlɔ k'an ka conférence labɛn kosɛbɛ sini mercredi 29 juillet 2020 n'ala y'a yira n na conférence bɛna sigi an ka ɲɛmɔgɔbaw comité stratégique ɲɛmɔgɔbaw ani sariya dɔnbagaw an bɛna bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'a walawala k'a yira ko CEDEAO ye décision minnu ta u bɛ n ka constitution sɔsɔ Mali nafa t'u la a bɛɛ munumununa ka i bɛ ka to fanga la olu yɛrɛ b'a kɛ fɛn min fɔ min sɛbɛnnen don n'i y'a yira n'i y'a analyser ka ɲɛ o sababu o laban kan ka kɛ i bɛ ka bɔ fanga la mais olu b'a fɔ k'a ka to fanga la o tuma ko i bɛ ka bɛ mun ɲini e ka jamanadenw ko k'u t'i fɛ e bɛna mun de kɛ mɔgɔ minnu y'u sugandi k'i bila présidentiya la bi u ko k'u t'i fɛ e bɛ taa jamana wɛrɛ présidentw ɲini k'u ka n'i ka jamanadenw bagabaga k'u menacer fo e ka to fanga la o de kama ko i bɛ ka perdu la bataille de l'opinion il s'est trompé des pays et des peuples ale tɛ maliyɛnw don maliyɛnw tɛ sɔn nin ma o maliyɛnw bɛ sɔn ka kuma ka ko ɲɛnabɔ mais n'i y'a fɔ k'i b'a bagabaga jagoya ka ko dilan nkalon kan maliyɛnw bɛ muruti o de kama an ko an ka démission min fɔra i bɛ ka de nana dɔ fara an ka cɛsiri kan i bɛ ka de nana yira maliyɛnw la ko démission an k'a waliya an kana segin ko de ale de y'a argument d'a ma bi démission ka sabati donc an ko an ka militant ma ni sali tɛmɛna n'ala sɔnna ma tile fila kɔfɛ a tile sabanan an b'an ka DGB sensible an b'a bila nɔ na an bɛ continuer fo démission a ka waliya Mali nafa kama diko kama ko sisan k'ale b'a ɲɛ an ka tugu a kɔ mɔgɔ si kana sigi ko tuguni fo an ka démission in sɔrɔ ala barika la donc a ye dugawu k'an ye a ye dugawu kɛ Mali ye ala ka Mali kisi ala k'an ka jamana kisi kuma ba minnu fɔra comité stratégique la o de ye nin hakɛto b'a la sallallahu alaihi wa sallam